Ambalmao Anoula Mohamed Touré Kabo Washington DC VOA Soba kono no studio CC negenya tani saba obe no Washington DC America Faba kono anga bi arabadon okunafoni kumabao bimena la sema loué nunue VOA Bambara la sigide Kabo Bomako no Mariam Kouyaté ale la kalita nyini tengunenke Mali jamana fanga oka ko kanko chekeda nyemro job ka kumakan kan dunia klientola ani fana minisma no e dunia kelen tonga la sigide Bomako o la silimi ke la kanako kan Mali kono ka fara jatige wale o baga o yera dili no ye aywa nara marabulo doye ambe sey kana o kuna funi dama baski balia gawo marala ka fara bogotukunu ka togola don aywa seli o nyebla bara o be sena buguni ka nyeshi u ka jo sharia o ni demsini fitinu ka furu jona o keleli ko kan kuranko aniji minta sanuali o gelea jema no e kai marai American kuma fana America jamanatigi no Joe Biden aka bi kuma kan bimena ke ka nyeshi aywa tajiko gelea fana kan ka fara Burkina Faso deun feko jamana fanga nyemgo kura na ta sigilika ani aywa gesedelaw na yira ka fo kuluka barada abeka tunu Bomako ana laminuna ka fara aywa anga bido farikolo nyereje kan ka bo Bomako Chaka Traoré bulo nun de bina kanga kuna funi o kala sama aywa amena ta Bomako ni VOA Bambara la sigide Mariam Kouyaté ale la kalita nyini tengunenke aywa dunia keleaton o ka sabe mindira aywa Mali u ka lasigide mbe Mali minisma o nyomo fe kalo sabo u be sebe min bo Mali la kana ko kan ani fana ka fara Mali ko kan ministre cho nyemgo u ka jemuka mindira aywa dunia keleaton ka la kana ton bala Mariam Kouyaté ka bob ma ko ngalame dankarli adamadiya hakewla ni o hakeya yere be se keme nani ani durula ni rapport ya yira ka fo ko mi ye damateme wali kebaw ye ko lu ye waliya keme sababu nyonko dike yere lakana kulu ko lu taye muga ani sabayi kulu munu fene yu borono bla benkan sebela olu taye muga ani wolonvla ye kulu malifatigi munu malakodon olu taye sabayi ko mu ye mali finitigiw ye ko lu ka wurika jow kononana ku ye dankari kɛ adamadiya hakɛw la ka se 55 bɔɲɔgɔnkɔ onu ka ni rapport in kɔnɔ ko ni ye jateminɛ kɛ ko kɛmɛ sigi la ko dɔ bɔla dantɛmɛ walew la ka ɲɛsi manifɛnw ka hakɛw ma ko sabula yani u ka ni rapport in ka bɔ ko dankarili adamadenw ka hakɛw la ko tun ye 6 ani 84 ye ko rapport mun bɔlen filɛ u fɛ tarata don dankarili adamadenya hakɛw la ko bɛna 40 bɔɲɔgɔnkɔ ma ni rapport in kɔnɔ kuma jɛnzɛlen kɔfɛ Mali gouvernement y'a yira ka fɔ ko kuma min fɔlen filɛ Nations Unies fɛ ko kuma ni tiɲɛ bɔlen tɛ k'a dabɔlen do ka Mali tɔgɔ tiɲɛ ani ka lagosili lase Mali finitigiw ma minnu bɛ kɛlɛ daga la o siratigɛ kelen na Mali gouvernement y'a ɲini Nations Unies ka secrétaire général fɛ k'u wasa don baara la u sigikun ye mun ye Mali kɔnɔ Abdoulaye Diop ministre min ka baara ɲɛsilen do Mali ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma a y'a yira Conseil de sécurité la ko tilennenya tɛ Nations Unies ka ni rapport kɔnɔ ko sabula ko jateminɛ ma kɛ a ko la ko ka sɔrɔ dongo o don waliyaw bɛ ka kɛ min ye Mali jamana ye ɲagami ka se ka don a taabolo la ani Faransi soldasiw k'olu fɛnɛ bɛ munumunu min kɛ dongo o don Mali kunna ka sɔrɔ a ma kɛ ni Mali ka yamaruya ye o de hukumu kɔnɔ a y'a yira a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ ko ni waliya ninnu kan ka dabila Faransi fɛ ko n'o tɛ ko Mali bɛ sɔn k'i bila a ka kɛlɛkɛminɛn kɔnɔ Mariam Kouyaté ka laseli do Bamako VOA Bambara aywa amena ta Mali mara fɔlɔ kɔnɔ aywa n'a yirala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna nara aywa jatige wale bagaw dɔw yira dili sigida kɔnɔ aywa ka sababu kɛ taji ɲinini ye a sigida kɔnɔ o kama VOA Bambara lasigiden ka bɔ nara Modibo Keita ale b'a kunnafoni walawala an ka lamɛn an bɛ don min na i ko bi bamananci wale kɛbaw ka waleyaw cayalen do kosɛbɛ nara marabolo kɔnɔna na waati laban in na an ye kunnafoniw sɔrɔ k'a fɔ yɛrɛmarakafo min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko kɔrɔnga ni ale ni nara cɛ ye kilo 40 ye a dugumisɛnnin caman bɛ yen nɔ u ka munumunu bonyanen do o yɔrɔ kɔfɔlenw na maa caman y'a seereya k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ u ka munumunu bonyanen do olu fɛ yen nɔ an balimakɛ dɔ ye ɲɛfɔli k'an ye o kɔ kan ka kɛ ni lakanako ye an b'a tɔgɔ to dugu la an ka village ninnu hoyimɛ ninnu ni daye ninnu borati ninnu diyagoya ninnu bon vraiment mɔgɔ ninnu bɛ don o don
u bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ mɔgɔw waaju vraiment u ka ca yɔrɔ nin na mototigi caman de bɛ tɛlɛ ka yaala yɔrɔ la bon n'a an ma kuwariya di sisan parce que ko ninnu bɛɛ bɛ daminɛ burusu la ka ɲɛsin nara ma voilà an kɔni bɛ alerte bila k'a fɔ ɲɛmaw ɲɛna vraiment n'u bɛ se ka solution ɲini a la sinon mɔgɔ ninnu ka ca an fɛ dɛ mɔgɔ ninnu ka ca yɔrɔ nin na u ka ca ye mɔgɔ yɛrɛ t'u dan dɔn. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ nin waleya kelen in bɛ sen na dili fana yɛrɛmarakafo kɔnɔna na ale ni naran cɛ o ye kilo 50 ye nka a yirala k'a fɔ dili ale ye baganmara jamana ye o kama o kɛn bɛ ka taa sariyaw sigi maaw kan min ye jaka bɔli ye k'o wajibiya ka fara o kan min ye taji yɛrɛ fana ye u bɛ o sɔrɔ nɔgɔya la ye diɲɛ don o don u bɛna taji ta la ye an ni an balimakɛ dɔ ye baro kɛ dilikaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni lakanako ye an b'a tɔgɔ to dugu la an ka jɛ k'a ka laseliw lamɛn. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan an dilikaw an sɛgɛnnen don sabula jalisiw kɛlen don k'u ka sariya imposer nɔ ka musow bila ko ka burumusow don ka fɔ cɛ ni muso kana sigi yɔrɔ kelen donc u kɛlen don fana ka taa wɛrɛw la i n'a fɔ ka taa fulaw ka wɛrɛ la ka fɔ k'u t'u ka jakaw minɛ ka misiw n'u ka baw ni sagaw minɛ donc vraiment an kɔni bɛ mun ɲini an ka jamana ɲɛmaaw ma u k'a lajɛ u bɛ se k'an dɛmɛ ni min ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan hali sɔgɔmada in na u yɛrɛ nana yan nɔ dili dugu kɔnɔ don o don bɛ yan nɔ u n'u ka essence ta yan nɔ hali sɔgɔmada in na 8h waati u kun bɛ yan nɔ moto 7 de donna dugu kɔnɔ ka n'u ka 20 litres fa ka bagabaga sira minɛ ka taa vraiment an kɔni bɛ mun ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ an ka autorités ma u ka an dɛmɛ. Nin waleya ninnu cayali kama marabolo ɲɛmaaw u ye fɛɛrɛ kura sigi sen kan min ye taji feereli o bɛ se ka dabila cogoya min na ni yɛrɛmarakafo ninnu kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ dili kan walasa min ye bamanantiwalekɛbaw ye u bɛ sira sɔrɔ cogoya min na ka tajiw sɔrɔ ni ka se k'u ka baaraw kɛ o bɛ se ka dan sira la cogoya min na. Modibo Keita, VOA Bambara, Nara. Ayiwa an bɛna taa Gawo mara la n'a yirala k'a fɔ ko basigibaliya kɔni a farinyara kosɛbɛ ayiwa ka ɲɛsin degun fana bɛ ayiwa maa minnu y'o sigiyɔrɔ bila ka ɲɛsin kɛlɛ ma o hukumu kɔnɔna na Gawo sigida denw caman de y'a ko fɔ ayiwa weleda la VOA Bambara lasigiden ka bɔ Gawo n'o ye Bubakari Ture ale bɛ ayiwa a sigidaw lakanaw a ko a lahalalaw ɲɛfɔ ɲɛna an k'a lamɛn. Cɛ marifatigi dɔw minnu ma lakodɔn olu taara bingani wale dɔ ta ni ka CMFPR 1 wabariya tɔgɔ la n'o bɛ Gunzure marabolo la dugumisɛnnin min bɛ yen n'a bɛ wele ko Kaji o kɛrɛfɛla la checkpoint min bɛ yen ni k'o sɛgɛrɛ o attaque in kɛra waati la i n'a fɔ nɛgɛ ka ɲɛ 14 ani nɛgɛ ka ɲɛ 16 ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye CMFPR 1 kɛlɛkɛdenw na maa 7 olu kɔni fatura la ale ni maa 3 olu banana kosɛbɛ o mɔgɔ minnu fatura u su taara ni ka nanu ye Gawo hôpital Hangadumbo Mulayi Ture o morgue la ni ka banabaatɔw fɛnɛ lateliya ni ka o dɔgɔtɔrɔso kelen masɔrɔ kunnafoniyaw ye min fɛnɛ dantigɛ an ye u y'a yirana k'a fɔ fɛn minnu fatura nin ko in na u bɛɛ lajɛlen kisɛ mun sɔrɔ u kɔ la a mun sɔrɔ u sen na a mun sɔrɔ u tɛgɛ la fo u kunkolo yɛrɛ de la kisɛ donna yen de fɛn min bɛ se ka fɔ k'a fara nin bila nin kan o de ye CMFPR 1 mɔgɔw ka mobili 4x4 kelen banbaci walew taara n'o ye ale n'u ka moto caman mobili 4x4 in yɛrɛ bolibaga o fɛnɛ ma ye ale kɛra mɔgɔ ye maa min kɛra porte disparu ye nin dusucɛn ko in nana kɛ waati la waati min Gawo marabolo ani Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna ka kalan kosɛbɛ k'a kun kɛ lakanabaliya ye. Barajali ni ce Gawo VOA Bambara tɔgɔ la Bubakari Ture. Ayiwa a yira k'a fɔ ko bogotigininw ka tɔgɔladon o seli hukumu kɔnɔna na baɲumankɛtɔ n'o ye Fawi Mali olu ye baara dɔ labɛn Buguni walasa ka ayiwa mɔgɔw hakilina jigi bogotigini fitiniw u ka jɔsɔriya ani denmisɛnnin ka furu joona kɛlɛliw kan. Ayiwa an balimakɛ n'o ye Mohamed Daɲogo VOA Bambara lasigiden ka bɔ Bamako ale bɛ a kunnafoni lakalaw ye an k'a lamɛn. Ka da Octobre kalo tile 11 baara ma o min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ɲɛsin diɲɛ musomisɛnninw olu ka hakɛw lakanani don ma Fawi ani denmisɛnnin jɛkulu caman u y'u senfa ka se Buguni mara la ka taa maaw lakodɔnniya musomanninw ka hakɛw ye jumɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko ta sira fɛ. Napari Mayine Jara n'ale ye Fawi ɲama ye an ka ale lamɛn.
dɔ mun kɛrɛnkɛrɛnnen don Nations Unies fɛ pour que ka musomanninw ka hakɛ défend a bɛ bila o hukumu kɔnɔna na. O la projet dɔ de b'an bolo n'an b'a fɔ a ma ko break free. O projet de la activité dɔ b'o la mun b'a to an bɛ se ka musomanninw ka droit défend kosɛbɛ. Break free bɛ baara kɛ musomanninw ka furu joona de kɛlɛli kan. U ye laseli minnu kɛ Buguni dugu kɔnɔ fo ka taa bila a sugu kɔnɔnaw la, o de ye ka fɔ musomanninw ka furu joona u ka kalanbaliya o jɔyɔrɔba bɛ o la. Napari Maïna Jara. Jateminɛ de y'a yira k'a fɔ musomanninw bɛ don école la mais tagalen ɲɛfɛ a caman bɛ bɔ école la ka don furu la. Donc an y'a furu joona kɛ cause dɔ ye mun bɛ kɛ sababu ye ka musomanninw bɔ école la. Mais an ka kuma kɔnɔna na an tɛ kuma denmansaw dɔrɔn ma dɛ, an bɛ kuma musomanninw fɛnɛ ma. Parce que fɛn dɔ ye ka dɔ fɔ mansa ɲɛna bɛɛ dɔ fɛnɛ ye ka dɔ fɔ den ɲɛna. Ni den ka droit ye k'a don école la ka a kisi furu joona ma, mais a ka devoir dɔ fɛnɛ ye k'a yɛrɛ ladamu ka mansa kumakan bato. O kɔfɛ u y'u kunda dugu kan mun tɔgɔ ko Tula n'o bɛ Bugunda sɛ. O la Tulakaw y'a faamuya k'a fɔ denmisɛnnin bɔlen kalan na ani ka don furu joona na fɛn min don a ka kan ka kɔn, olu kɔni u bɛ don min na ko bi olu ko k'u ye a dabila. An fana y'a jɔ denmisɛnnin ka furu joona kɔlɔlɔ caman b'a la de ka ɲɛsin denmisɛnnin yɛrɛ le ma. A bɛ kɛ sababu caman ye ka bana jugu caman ɲɛsin a ma. O le kosɔn an y'o taabolo ye, an y'a dɔn tiɲɛ de don. Sisan an kɔni sɔnna furu joona a ka jɔ dɔɔni. Ni denni ye san 18 sɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'a furu. Denmansaw balanfan falanfan bɛɛ tɛ kan ka baara nin k'i kungo ye. Denmansaw mana don kungo ye olu kan ka min kɛ k'o kɛ n'o ye den lamara cogo ye. Nin baara min n'a bɛ senna Buguni ale bɛna taa kuncɛ Yanfolila mara la. Mohamed Danyoko ka segin ka bɔ Buguni. Ayiwa a yera k'a fɔ ko Jema n'o ye Kayi mara la ko kuranko gɛlɛya o ni ji min ta sanuyalen gɛlɛya kama a sigidama n'o ye dugudenw ye olu ye nisɔngoya wulikajɔ boloda ka Kayi Bamako siraba ayiwa ko bali ayiwa bolomafɛnw na. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Kayi n'o Isa Bakari Baceli ale b'a a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Ma caman de bɔra k'u ka nisɔngoya jira gɛlɛya mun ni o bɛ u kan sigida la. Nakute Jakite ni ale ye sifina ye maa minnu ni olu kɛra sababu ye nin taama in ka a boloda. Bibi na kɔni ji t'an bolo jɛma ya courant t'an bolo jɛma an bɛ dibi la an dun bɛ insécurité la. O siratigɛ la an bɔra ka se ka ŋaniya jira an ka jamana ɲɛmaw na u k'a dɔn k'a fɔ donni min na jɛma kɔni bibi na gɛlɛya n'o tɛ fila de ye a kɔni ɲuman kelen o bɛ jɛma ya. Sigikafɔw kɛra k'a kɔn u ka bɔli ɲɛ wa. Nakute Jakite. An wulila ka se nin bɛɛ ma ani komandalakaw yɛrɛ sigira ani merilakaw sigira ani Somazef mɔgɔw sigira ani énergie mɔgɔw sigira ka nin bɛɛ lajɛlen na hari bi kun ka ma bɔ. Bubu Traoré ale fana ye sifina ye. Tile 15 kɛ courant tɛ yen ji tɛ yen ni jɛman tɛ an b'a yɔrɔ si. An wulila k'an jɔ ka taa préfet fɛ yen ka taa maire fɛ yen ka weleli kɛ Bamako taama mɛnɛ sisi ma bɔ. Foyi tɛ ka kɛ laɲini na. Bɔku min kɔni kɛra an na kunun o de ye nin ye. A b'a jira k'a fɔ bi olu yɛrɛ de dalen tɛ na sabula u ma nimisi wasa foyi de sɔrɔ olu kɔfɛ. Maaw bɛ degun kɔnɔna la. Bon u ye layidu min ta an ɲɛ t'o layidu de sira taamatɔ la parce que u k'an ma an ka sira bila ni Ala sɔnna ma courant bɛna na ji bɛna na. N'i ko kɔngɔtɔ ma i tɛgɛ kɛ i ka gero tɛgɛ ko ka suma a ɲɛ kɔrɔ. An filɛ yɔrɔnin min na sisan foyi de tɛ jɛma hali an filɛ heure min na sisan. Mɔgɔw bɛ ka ji dalen dimi hali sisan. Wulikajɔw olu daminɛna kaban sabula délégation ba o bɔra jɛma yɛrɛ k'i kunsi ka taa Bamako walasa u ni ɲɛmaw bɛ se ka kuma cogo min na gɛlɛya min ni o bɛ u kan jiko ni kuranko fɛɛrɛ bɛ se ka ɲini a la teliya la cogo min na. Nakute Sisoko ale ye jɛma commune maire ye. Ci kan ka se yɔrɔ yɔrɔ ci sera ye mɔgɔba caman y'an wele k'a fɔ n'Ala ma basi kɛ nin semaine yɛrɛ kɔnɔna na fo ka taa don semaine wɛrɛ kɔnɔna na n'Ala ka sɔnna ma an bɛ bɔ nin degun in kɔnɔna na. An y'o olu message sɔrɔ kosɛbɛ ka bɔ sanfɛ an y'o fɔ population ye walasa o fana hakili bɛ se ka sigi. Kartigiw kamiyɔnbatigiw ninnu bɛɛ lajɛlen de ye gɛlɛya sɔrɔ nin siratigɛ mun ni a filɛ ka kɛ jɛmakaw fɛ. Mali nafasɔrɔ sira fanba bɛ tɛmɛ ni jɛma sira de mobili minnu bɛ bɔ Sénégal ani minnu bɛ bɔ Mauritanie. Isa Bakari Baceli ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.
Malikura kunnafoni halisa ka bɔ farafina guna an bɛ taa Madagascar jamana na n'a yira k'a fɔ ko jamanatigi Andry Rajoelina ye a ka jamana kɔ kan cɛkɛda ɲɛmɔgɔ n'o ye Richard Randriamandrato bɔ baara la ka sɔrɔ a ma dalilu kundi a ko la nka dɔgɔkun kelen kɔfɛ Madagascar ye wotekɛ duniya kelenya tɔn k'a jira ko Rusila ka jalakili sariya tigɛ la Ukraine jamana kan tarata don na sani taama bolodalen kɛ Maroc jamana la jamanatigi y'a bolonɔ bila sariya sunba la min b'a a ka minisiri bɔ baara la ko lakana minisiri de ka baara ye ka waati kuntala suruna sabati o bɛ sariya sen bɛ ɲɛfɔ min bɔra kunnafonidilaw fɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa halisa a bɛ Malikura de kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako ani Lamina. Bugunika an bɛ sɔrɔ radio Kumase la fiɲɛ turukala 92 kan Mopti radio Orona la fiɲɛ turukala 93 ani Tomi 2 kan Tumutuka an bɛ sɔrɔ 93 ani Tomi 3 kan Gawoka an bɛ sɔrɔ 6 ani Tomi 1 kan an bɛ sɔrɔ fana sisan Abidjan fiɲɛ turukala 99 kan Wagadugukaw an bɛ sɔrɔ ayiwa 104 ani Tomi 2 kan FM kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye www.com walima fiɲɛ sira fɛ n'o an ka face page ye VOA Bambara o ni YouTube ni Instagram kan halisa an bɛ Malikura jɛmukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC Amérique faba kɔnɔ ayiwa ka kɛɲɛ ni taji sɔngɔ gɛlɛya ye l'Amérique jamanatigi n'o Joe Biden ale bɛna kuma bi jamanadenw ye a taji gɛlɛya ani fɛɛrɛ kura latigɛw kan VOA Bambara kunnafoni lasɛrɛ Mariam Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a lamɛn. Fɛlaw bɛɛ lajɛlen gundo bɔrɔtɔ min kɛra bi araba démocrates ka ɲɛmɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ kura bɛna sɔn ka ci tajiko kun kan ɲinan nɛnɛ waati kɔnɔ wa fɛnɛ k'a ka jamana fanga bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka fɛɛrɛ gɛlɛnw tigɛ k'u ka laɲiniw sabati ka kɔn kalataw ɲɛ min kan ka kɛ kalo natɔ marsi kalo waati jamanatigi Biden tun ye yamaruya di ko ka taji barili 150 ɲɔgɔn labila min tun bɛna sɔn ka labila jamanadenw ye kalo 6 ɲɔgɔn kɔnɔ fɛn min ye taji bilankɔrɔ ye o min bɛ u bolokɔrɔ ni waati na ko ye barili 400 ɲɔgɔn ye taji la min hakɛ jiginna kosɛbɛ n'a ɲɔgɔn tuma deli ka kɛ kabiri san 1984 jamanatigi Joe Biden ko fɛnɛ k'a ka jamana fanga bɛna dɔ fara u ka bilankɔrɔ hakɛ kan n'o ye réserve ye ko waati min na taji sɔngɔ mana jigin ka kɛ dollar wari 67 walima 72 ye baril la o ɲinini minnu bɛ sen na Amérique jamana fanga hakili la ko bɛna sɔn ka dɔ fara dɛmɛ kan jamana kɔnɔna taji la baarali ko kun kan ko min bɛna sɔn ka taji kɛrɛnkɛrɛnni a ɲinini hakɛw dɔgɔya ka tɛmɛ min yɛrɛ ɲininen do kan ko Biden kan ka ɲɛsi fɛnɛ fiɲɛ kuraw ma min bɛ danfara don taji sɔngɔko la yala se fɛnɛ k'a fɔ ko taji sɔngɔ dɔgɔyali bɛna sɔn ka kɛ dollar dɔrɔmɛ 7 ani 87 ɲɔgɔn ma a galon na ko gɛlɛya min bɛ Biden kan o ye taji la baarali ko ye min n'a ma se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ hali bi walasa taji dɛsɛli kɔlɔlɔ ka se k'o kunbɛn n'o kan ka bɛn 13 ma baril la tile o tile taji fiɲɛlama bɛ na ni gazi bɔli ye nka jamanatigi Biden y'a ɲini ka bɔ o la pewu a kɛlen kɔfɛ ka layidu ta k'a bɛna o kɛli bali ka kɔn san 2050 ɲɛ. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. ayiwa capitaine Ibrahim Traoré ka sigili faso jamanatigiya nisɔndiya kɔfɛ fasoden caman bɛ a laɲini fanga ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ sɔrɔdasi fanga ye i n'a fɔ Mali jamana la
VOA Bambara lasigiden Bobo Julaso ne Alidu Wedrago ale lagalta ɲinini kɛ a ko la ka fasodenw fɛ ale a b'a ɲɛfɔ an ka jɛ k'a la. Fanga d'Afrique o mankan nɔgɔyara Burkina Faso kɔnɔna na sisan bɛɛ lajɛlen ɲɛ dilen don faamaso dɔ bɛ min wele ko Siam ka se ka lɔn maa minnu bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye dɔw fɛ a ka to sɔrɔdasi fanga ye i n'a fɔ Mali la. A ka ɲi o yɛrɛw bolo Premier ministre ni fɛngɛ ninnu ka kɛ sɔrɔdasi a tɔ ka kɛ civil baasi t'o la anw fɛ nka an bɛ min fɛ dɔrɔn jamana ka se ka ɲasuma jatigɛ min bɛ yen u ka se k'o kɛlɛ. An kana taa mɔgɔ wɛrɛ ta yɔrɔ wɛrɛ min t'an ka jamana kunko lɔ min bɛ jamanadenw ka tɔɔrɔ lɔn an ka ŋo tigi lo sigi an kunna. An sɔrɔdasi fanga le fɛ. Munna bɛ sɔrɔdasi fanga fɛ? Parce que min b'an ka jamana mara o le ka d'an ye donc an fɛ ale le ka d'an ye. Premier ministre an b'a fɛ sɔrɔdasi le. O kana bɛɛ kɛ sɔrɔdasi ye quoi mais a ka ɲagami mais min terrain kan ko ni kɔni ni min sécurité ko ye kɔni o k'ale bɛɛ don sɔrɔdasiw bolo. Assemblée o ni premier ministre o tout sɔrɔdasi fanga le ka ɲi ka kɛ comme Mali la. Munna? Parce qu'on est fatigué. Pouvoir na ka kɛ sɔrɔdasi fanga bɛ o ka dɔ di civiliw ma. N b'a fɛ a b'a di sɔrɔdasi le. Sɔrɔdasi. Mais munna b'a di sɔrɔdasi ma? An b'a fɛ jamana bɛ ɲa sɔmɔ quoi. Ni jamana ɲa sɔmɔna o la an ka d'an ye quoi. Donc sɔrɔdasi le bɛ se ka jamana ɲa sɔmɔ. Voilà. Donc ka fanga bɛɛ d'o ma. Awɔ. An kɔni bɛ yɔrɔ min bɛɛ tulo ma lalen don ka to ka kɔnɔni kɛ min bɛna bɔ ko in na Alidu Wedrago VOA Bambara. VOA Afrique kuma laseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun na ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma. Ayiwa kunnafoni b'a jira k'a fɔ ko gɛsɛdalaw olu ka baaradaw Bamako n'a lamini na a bɛ ka tunu ka sababu kɛ ayiwa fini dilanbagasobaw n'an b'a fɔ ko unité industrielle olu ka baaraw senfɛ kɔrɔ. VOA Bambara lasigiden Bamako Abibatu Nyangato Traoré ale ni Maktar Bari olu bɛ a lakalen an ka jɛ k'u lamɛn. Kabi kunu tile gɛsɛdalaw tun bɛ kɔri bayɛlɛmali de dilan ka kɛ dalifini ye n'an ka makɔrɔw tun b'a kala ka don ani k'a kɛ masiri wɛrɛ fɛnw la nka a bɛ waati janbɔ ɲinɛ kɛra o dalifini ninnu kɔ ka sabu kɛ fini wɛrɛw donni ye Mali jamana kɔnɔna la n'a ye gɛlɛyaba lase gɛsɛdalaw ma. Gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban sabula dalifini sanni dɔgɔyara gari tɛ se ka san k'a da usine datuguni kan. Gɛsɛ ye fɛn min an ka danbe fɛn de don an ka danbe de don ni gɛsɛ kun tɛ yen fini kun tɛ yen yɛrɛ donc fini tɛ yen ni fini tɛ yen de y'a dɔn an tɛ sɔrɔ cogo di gɛsɛ y'an danbe yɛrɛ de fɔlɔ la gɛsɛ na an b'a dan an bɛ fɛn nafaba sɔrɔ a la mais sisan a nafa ka dɔgɔ quoi a ka gɛlɛn dɔgɔ mɔgɔ wɛrɛ t'a san tuguni quoi a sanni a ka dɔgɔ quoi i bɛ baara la a tɛ ka san i b'a bila. Dalifini bɛ kɛ fɛn caman de ye i n'a fɔ sokɔnɔna masirilanw bololanɛgɛw kulolanɛgɛw kɛrɛlanpalanw kunkɔrɔdonna finiw o n'a ɲɔgɔnna camanw. Fatumata Sumaworo finikalala denmisɛn don ale ka fɔ la. Kuma bɛ ka tunu ni y'a san naani ne ye objectif min ta ka dalifini k'a don an ka fini bɛ kɛ fɛn o fɛn na fini de touche bɛ kɛ fɛn o fɛn na dalifini ne ka objectif ye k'a touche ko la pour que k'an ka farafinya la sinsin. Alhamdulilayi mɔgɔ caman bɛ na artiste kunda n bɛ se ka Amadou Mariam cité n bɛ se ka Siya Yata Bare cité Idrissa Sumaworo Ramses Damarifa Tonti FC a ka ca. Mali seko n'a dɔnko tigilamɔgɔ caman de dun fini ye dalifini ye i n'a fɔ Fatumata Kulibali n'an b'a fɔ a ma ko FC. Mali dalifini Burkina dalifini Côte d'Ivoire Laguinée o Afrique do o finiw doni o diyara ne mun na parce que yɛrɛdɔn de ka di ne ne wolola yɛrɛdɔn de kɔnɔ ne parents ko diɲɛlatigɛ la n'i y'i yɛrɛ dɔn i bɛ k'i yɛrɛ fɛnw fɛ i bɛ k'i yɛrɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ i y'a mɛn walitaw fana bɛ diya i ye donc o de kama ne bɛ an ka dalifiniw don ka yira mɔgɔw la an ka kan an yɛrɛ ka fɛn dilanlenw fɛ bari n'an kɛra olu fɛ an bɛ valeur don a la. Kɔlɔsilikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ gɛsɛdala caman de mago bɛ kalan na ani dɛmɛ la. Farafinw na u kana an ka laadafiniw ta n'u y'a ta a bɛ an bɛɛ nafa
a bɛ farafin bɛɛ nafa an ka laada kɔrɔ ninnu n'o y'a ta dɔrɔn a bɛ an bɛɛ nafa mɔgɔ kelen ta tɛ an bɛɛ ta de don faso ta de don n'i ye faso ta a bɛ faso de nafa. walasa Mali dalifini ka don ba la fo jamana ɲɛmɔgɔw ka misaliya di i n'a fɔ an dafɛ jamanaw b'a kɛ cogo min na. Abiba Ɲɛntaw Traoré, Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Ayiwa sisan an bɛna an ka arabadon farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ani senantolantan farafinagun bunnagun kan. Senantolantan bunnagun kan Senegal kaden senantolantana Sadio Mané min bɛ ntolantan Allemagne Bayern Munich la ale ye FIFA diɲɛkuru kara senantolantan ɲɛmayasoba ka jɔnjɔnba min bɛ Ballon d'Or ko fɔ a y'o jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ. Senegalikaw y'a fo kosɛbɛ ka ɲin'a fɛ halisa a ka jija. VOA lasigiden Dakar Nama Jara ka kuma barani na an ka Senegalika dɔw lamɛn. Hali n'a sɔrɔ an kun b'a fɛ Sadio Mané ka ta bɔ Ala ma ka garijigɛ la veri 30 ɲɔgɔn na wala e kɛra jɔyɔrɔ filanan ye fana ye ko dɔ de ye quoi o y'a yira k'a fɔ ko a y'a jija kosɛbɛ a ye baara kɛ n'ala y'a kɛ mondial la Senegal n'u sera ka taa yɔrɔ jan na bon championnat fana na Ligue des champions bon n'a ye performance ɲuman kɛ olu fana la o fana bɛ se ka permettre san wɛrɛ. Ne yɛrɛ ye Benzema félicité mais anw yɛrɛ kɔni an africain ninnu kɔni vraiment anw sago Sadio Mané ka Ballon d'Or in ta. Des fois mba mi wala ba fo no ni Sadio Mané Afrique de ore yake am premier place ni soro o Afrique côté mo ni mu barake Allah bi sara ore Sadio Mané mo sima lo Sadio Mané be Ballon d'Or africain ta kanana ka ki deuxième place Ballon d'Or européen anye Coupe d'Afrique ta grâce à Sadio Mané ambi bi do de ke Sadio Mané ka halisa senantolantan bunnagun kan farafinagun kan Mali club fla Joliba Athletic club ani AS Real de Bamako kodo u y'a dɔn u ni club minnu ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ coupe CAF tour de cadrage ɲɔgɔn danw na minnu tagali ye novembre kalo nata tile 2 a ko segini a tile 9 tirage au sort kɛra kunu tarata octobre kalo tile 18 Joliba AC ni Maroc association sportive des forces armées royale de bena ɲɔgɔn sɔrɔ min ye AS Real de Bamako ye ale ni Eswatini Swaziland jamana o Leopard FC de bena ɲɔgɔn sɔrɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli bɛ. Ayiwa an balimaw ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ ayiwa an balimaw bɛ lamɛnbagaw bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan lamɛnna aw balimakɛ Cheikh Thioro ani Senimu Keyita fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Alfredo bolo ni jamukan lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛn don wɛrɛ la. Kunnafoni mun bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Nɛnɛ waati kɛ a ka kɛlɛkɛminɛ dɔ ye. Nin kɛra Samantha Power ale ka laseli ye. Ale min ye cɛkɛda min sigilen don Ameriki jamana fɛ diɲɛ jamana wɛrɛw ka yiriwali kama n'a bɛ wele ko l'Agence américaine pour le développement international. A bɛ k'a ɲɛsin jamana ka foroba yɔrɔw caman de ma minnu labilalen don faso jama ye. Rusi jamana finitigiw bɛ bagabagali la ko kɔnɔna caman na min kɛra Rusi jamana finitigiw fɛ. Samantha Power ani Ukraine jamana sɛnɛkɛla caman fana ye ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'u ka sɛnɛfɛnw bɔ ka kɛɲɛ ni duniya keleyatɔnba Nations Unies ani Turki jamana ka bɛnkan gafe bolonɔbilali ma min bɛ tali kɛ kɔgɔjifin n'an ko a ma ko mer noire o kumaɲɔgɔnya minnu tun bɛ sen na n'u tilala ka bolonɔbila a sɛnɛkɛla ninnu caman de y'a yira k'a fɔ k'u ma se ka fɛɛrɛ foyi sɔrɔ walasa ka se k'u ka alikamakisɛ labɔ jamana kɔnɔ nɛgɛ terɛn siraw fɛ walima bato siraw fɛ nin baara kofɔlen n'o ye agri Ukraine ye nafa ka bon kosɛbɛ walasa dɛmɛ ka se ka don Ukraine jamana ma a k'i jɔ a sen kan ko hali n'o y'a sɔrɔ Ukraine jamana bɛ k'a ka sebaga yira nin kɛlɛ in kɔnɔ ko Ukraine jamana ka sɔrɔ sira tɛ se ka lajɔ ko fo nin kɛlɛ in ka ban Power ka fɔ la fɛn min ye Ukraine l'école karamɔgɔw faso ka baarakɛlaw jagokɛlaw kɛnɛrɛ baarakɛla fɛn o fɛn ko n'u b'a fɛ ka baara kɛ Ukraine jamana kɔnɔ sisan walasa ka se k'u ka nafolo sɔrɔlen l'impôt sara ye hakilina nafamaba dɔ ye min bɛ se k'a to Ukraine jamana bɛ wuli k'i jɔ a sen kan a y'a lase ko cikan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ ne bolo yan o ye kelen de Samantha Power a y'a lase cogo min ko Ameriki jamana anw Ameriki jamanadenw an bɛɛ lajɛlen bɛ Ukraine jamana fan fɛ nin waati gɛlɛn in kɔnɔ u
mago bɛ dɛmɛ la waati min na wa an bɛna to Ukraine jamanadenw kɛrɛfɛ hali ni a waati bɛna janya an sɔnna gɛlɛyaw ma an sɔnna tɔɔrɔyaw ma min talen don ni waati in na ka Ukraine jamanadenw ani u ka jamanaba in sɛgɛrɛ ka sɔrɔ kun t'a la wa an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ n'an seko n'an damayira ye walasa ka se ka dɛmɛ don u ma ka se ka dɛmɛ don an dɛmɛbaga kuluw ma minnu bɛ Ukraine jamana kan ɲinan nɛnɛ waati wa foni ni kɛlɛ in ma ban an bɛna to an jɔyɔrɔ la. Nin tun ye kunnafoli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.